kunu kasangani Algérie ka situation ya anga ministre des affaires étrangères ni oye Abdoulaye Diop aye Algérie ambassadeur a wele bogo jennin kan kunu mi ma be jamana ma min ti be jamana ma ko fo ay o bi journée konna la femi Algérie fana ministre des affaires étrangères aye ñefoli do ke ka a ñefoli yer la jeya do ke ka yer la jeya en dogo kuba dogo cɛ kɔfɛ mais yer la jeya de do ay kuma munun fɔ an bu kuma nunu da aw kulo kan ka tila ka kuma nunu ka analyser an bolo jamana yɛrɛ kan ka min kɛ ka tuguni na ani an bolo mun se ka faamu na ni ala sɔnna ma an b'o di aw ma su na o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen fɛn min ye faransi a ye communiqué kɛ k'u ka ambassade min bɛ Niger k'u y'a datugu u y'a datugu o fana communiqué bɛ yan an bɛ tila ka analyse kɛ ka si o fana ma o fana tɛmɛlen kɔfɛ fɛn min ye CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la président minnu tun bɛ n'olu ko k'u tɛ fɛ ka Mali ni Burkina Niger ye u ɲɛna yɛrɛ min kun cira ni faransi chef d'état-major bɔra a fɛ yen ka sanga ni CEDEAO ka sigi ale yɛrɛ y'i ban ka taa hali CEDEAO ka sigi laban kan ka sababuya k'a sago tɛna sɔrɔ n'o ye Benin président Patrice Talon ale kumana a ka kuma kɔnɔna na a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye fɛn fɛn da Mali kan u ye fɛn fɛn da Burkina Niger kan a ka kuma b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jɔngala olu kun ka tugu mɔgɔw de kɔ sinon u yɛrɛ ka ko kɛta tɛ o fana bi yan ni ala sɔnna ma an b'o élément an b'o k'a la ko walawala aw ye a k'o faamu wala o kun ye walasa minnu bɛ yen nɔ n'u y'an dɔgɔya CEDEAO nɔfɛ u kana yafa ɲini an fɛ minnu bɛ yen n'an y'a fɔ ko CEDEAO instrumentalisé don faransi fɛ n'u ko tiɲɛ tɛ ko anw ye va-t-en-guerre da don ta bɔta ko CEDEAO tɛ ka foyi kana u kana yafa ɲini an fɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu yɛrɛ kun hakili la ko non tubabuya jogo ninnu ni fɛn ninnu de ka ɲi anw taabolo man ɲi an bɛ bɛɛ nani an bɛ bɛɛ dɔgɔya an ko mɔgɔ si man ɲi olu fana kana yafa ɲini an fɛ n'u ma se kana yafa yɛrɛ ɲini an fɛ an b'a ɲini u fɛ u kana an ka école la u kana cours ta walasa u bɛ se ka kisi civisme ma walasa u bɛ se ka kisi k'u kunbiri ka taa ma quoi parce que Patrice Talon ka nin discours a ye kuma ban u b'a yira k'a fɔ ko an ma foyi fɔ ninnu ma min tɛ tiɲɛ o discours fana bɛ yan an b'o k'a la a b'o lamɛn ni ala sɔnna ma o kuma ne ka baara ye ɲɛfɔli ye aw ka baara ye ka video partager walasa a bɛ yɔrɔ jan sɔrɔ o kuma n'an tilala an bɛ téléphone labila an bɛ mɔgɔ 5 ta minnu fana bɛ yen minnu bɛ fɛ k'u hakililata fara an ka analyse kan bonya kɔnɔ karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ a ma déborder Cherif Tiame Haidara kabako fura tigi tension diabète furudimi impuissance sexuelle bana wɛrɛ mana kɛ aw la bana min ni a y'a kamana gan fo ka taga se senkuruba dimi walima fasa dimi ma a ye ni numéro de téléphone min wele 70 08 04 08 fura bɛ aw la sɔrɔ cogo min na n'a bɛ aw la sɔrɔ condition min na inshallah a b'o kuma kɛ o fana tɛmɛlen ka bɔ yen maliyɛn minnu bɛ yen n'u sigilen don Amérique Angleterre Canada Irlande France Espagne Italie fo ka taga se Allemagne ma k'a to ni jamana ninnu kan ka wari ci kana aw ka cɛkɔrɔbaw aw ka musokɔrɔbaw walima a dɔgɔnin ni aw musow ma k'a sɔrɔ aw min b'a ci aw ma fɛɛrɛ sara aw b'a ci minnu fana ma u b'a ta u ka Orange Money kɔnɔ teliya la k'a sɔrɔ mɔgɔ m'u ɲininka papier la k'a sɔrɔ u ma taa ni ka segin kɛ k'a sɔrɔ hali ma wuli ka b'u nɔ la fɛn min ye application min n'a bɛ wele ko Sendwave ale y'o nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma Sendwave walasa k'a sɔrɔ k'a sigi kun a ka nɔgɔ kosɛbɛ a bɛ taga nin video in commentaire la a bɛ application lien sɔrɔ yen walima a bɛ taga Play Store ou bien App Store kan ka Sendwave ka sɛbɛn ka télécharger n'a y'a télécharger a b'aw inscrit n'a y'aw inscrit ka ban a bɛ taga aw ka profil kɔnɔna la a b'a sɛbɛn code promo kɔnɔna la Drissa 10 n'aw siɲɛ fɔlɔ don o yɔrɔnin bɛ 10 € bɛ bila aw kun wa ni aw y'o kɛ ka wari ci ni ne ka code promo ye ne bɛ nafa sɔrɔ a la n ka baara kɔnɔna la n bɛ nafa sɔrɔ a la a bɛ n'a fɔ a ye wari ci aw somɔgɔw ma dɔrɔmɛ tɛ bɔ aw ka wari la mais a bɛ n'a fɔ a ye wari ci ne fana ma parce que ne fana bɛ dɔ sɔrɔ a la a bɛ n dɛmɛ n ka baara la ka kunnafoni ɲini ka di aw ma ka se k'a to n bɛ kunnafoni ɲini ka di aw ma en toute simplicité k'a sɔrɔ an ma don fɛn yɔrɔ la o kuma n'a b'a ka wari ci désormais ka na Mali la a y'a ci Sendwave fɛ fo ka taga se 10 000 € ma a bɛ se k'o ci kalo kɔnɔna la a b'a dɔn ka di dɛ o ye miliyɔn caman ye o kuma maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ne ka abonné bɛɛ lajɛlen minnu bɛ ne lamɛn désormais n'a bɛ wari ci ka na Mali la a y'a ci Sendwave fɛ n'a ci Sendwave fɛ alhamdulilayi a bɛ sɔrɔ o kuma an bɛ don an ka ɲinifɛn kɔnɔ mais j'aimerais yan'an ka taga Algérie
an b'a daminɛ ni Patrice Talon. Patrice Talon ye déclaration min kɛ bi. A b'a dɔn quoi, c'est à dire kɛlɛ yɛrɛ de diya ye walahi k'i cɛsiri quoi. Adamaden kan k'i cɛsiri. I cɛsiri, i ka tiɲɛ i k'a défend. I cɛsiri i ka hɔrɔnya i k'a défend. I cɛsiri i danbe i k'a défend quoi. Bagabaga, kɔngɔ, o muɲu, kana siran i jɔ. Minnu bɛ k'i tɔɲɔ, minnu bɛ fɛ ka bin kan, minnu bɛ k'i kɛlɛ, u bɛ tila ka segin ka na ka jɔn Ala fɛ ka tila k'i ka tiɲɛ d'i ma. I bɛ kunkɔrɔta sɔrɔ, i bɛ ɲɛtaga sɔrɔ, wa i bɛ bonya ni karama sɔrɔ, wa i ka yɛrɛma hɔrɔnya a bɛ sinsin caman bɛ fara a kan. N'an kun binna CEDEAO ka nin jan kɔnɔna la, n'an kun sɔnna CEDEAO ta ma, n'an kun sera CEDEAO ɲɛ, minnu tun b'aw lasira su ni tile CEDEAO bolo, minnu tun b'aw lasira waati bɛɛ k'a fɔ CEDEAO bɛna an kɛnɛ de ɲimi, u bɛna an kɛ buru de kɔnɔ, u bɛna an kɛ sandosi kɔnɔna la, anw taabolo de man ɲi, an bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛlɛ, an tɛ se ka jɛ CEDEAO kɔ, n'an kun y'olu lamɛn. Sango b'a sɔrɔ an ka jamana binna, sango b'a sɔrɔ Kidali ma libéré, sango b'a sɔrɔ foyi ma ɲɛnabɔ an ka jamana in kɔnɔna la. Mais minnu sɔnna k'u jɔ CEDEAO fɛ, k'a dɔn ko CEDEAO yɛrɛ tɛ dɛ, ko n'i ye sɛnugu jɔlen ko kala b'a kɔrɔ, an b'u fo. Patrice Talon ye mun fɔ? Moi aussi j'aime beaucoup ton affaire mon frère. An ka Patrice Talon lamɛn. Ala de ka ɲi. C'est cette et des peuples. C'est cette même logique qui me pousse à exprimer aujourd'hui notre volonté de voir se rétablir rapidement les relations entre le Bénin et les pays où des coups d'État sont intervenus pour remettre en cause les processus démocratiques. La prise du pouvoir par les armes doit être condamnée par tout démocrate convaincu. Nous l'avons fait en exprimant notre réprobation, restant ainsi en phase avec les valeurs de notre pays, mais aussi en étant alignés avec les organisations régionales, sous-régionales et continentales, ainsi qu'avec la communauté internationale. Il est clair, cependant, que le Bénin n'a jamais voulu ni souhaité que les sanctions imposées par les instances communautaires ou internationales aient pour effet de compliquer le quotidien des populations et de leur rendre la vie. C'est cette même logique qui me pousse à exprimer aujourd'hui notre volonté de voir se rétablir rapidement les relations entre le Bénin et les pays où des coups d'État sont intervenus et des peuples. C'est cette même logique qui me pousse à exprimer aujourd'hui notre volonté de voir se rétablir rapidement les relations entre le Bénin et les pays où des coups d'État sont intervenus pour remettre en cause les processus démocratiques. Patrice Talon Kotogodi. Ako bibina ale Patrice Talon. Bénin ɲɛmɔgɔw laɲini min b'olu bolo sisan. Min nɛgɛ b'olu la sisan. Olu bɛ wuli ka jɔn min na sisan. Min jɔrɔ b'olu la sa o ye jumɛn? Ko ka fɛn bɛɛ kɛ walasa joona joona. Jamana minnu bɛ yen nɔ ni révolution kɛra sababu ye k'a président lataga. Jɛɲɔgɔn min tun bɛ olu n'u jamanaw cɛ ka kɔrɔ ko k'o jɛɲɔgɔn segin a togoya la. Ka segin ka tɛgɛ di o jamanaw ma. A n'o jamanaw ka segin ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ni Patrice Talon de mankan ye minnu ko an tɛ don CEDEAO la k'an tɛ taa yɔrɔ si ko fo ka ale de filɛ nin ye ko min nɛgɛ b'olu la bi. C'est-à-dire olu yɛrɛ mago bɛ bi min ka kɛ joona joona o ye jumɛn? Relation min tun b'u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ, Benin ni ɲɔgɔn cɛ, enfin plutôt Niger ni ɲɔgɔn cɛ, Burkina ni ɲɔgɔn cɛ, ani Guinée ni ɲɔgɔn cɛ, o relation ka segin ka na a togoya la. Wa ko relation kura kɛ, relation jumɛn? Jɛɲɔgɔn min tun bɔ olu ni jamana ninnu cɛ. O jɛɲɔgɔn ninnu ka kura kuraya. A ka taa dakɔrɔ la, a ka taa ɲɛ. O kɔrɔ jumɛn? Gɛlɛya ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ, mankan ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ, ɲɔgɔn sama sama ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que ale a y'a ɲɛ la, a m'a mɛn dɛ, ale a y'a ɲɛ na, n bɛ tila k'o yɔrɔ ɲɛfɔ aw ye. Pour remettre en cause les processus démocratiques. La prise du pouvoir par les armes doit être condamnée par tout démocrate convaincu. Ko fɛn min ye fanga tali ye ni marifa ye k'a sɔrɔ kalafili tɛ. Ko ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'i ye démocrate ye, mɔgɔ mɔgɔ k'i b'i yɛrɛ ye démocratie la,
k'i kan k'o kɔn fo n'a sɔrɔ n'i dalen min kɛ démocratie la ni tiɲɛ tɛ n'a sɔrɔ ni e dalen bi démocratie la k'o danganiya b'i la ko ni coup d'état kɛra k'i kan k'o kɔn kuma kɔrɔ ye jumɛn n y'a kɔn ni dabara de a bɛ fɛ k'o de fɔ sisan a kelen kɔfɛ ka sanction kɛ a kelen kɔfɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ a bɛ fɛ ka segin a kɔ a bɛ yɛrɛ ɲɛfɔ de la coup d'état minnu kɛra Mali la plutôt révolution min kɛra Mali la min kɛra Burkina min kɛra Niger ne y'a kɔn ni dabara de parce que faut que n k'a yɛrɛ diɲɛmɔgɔ tɔ la ko ne ye démocratie de faut que n k'a yɛrɛ diɲɛmɔgɔ tɔ la ko ne ye démocratie ye ko n dalen don démocratie la o de la n fana y'a condamné tɛ malo doit être condamné par tout démocrate convaincu. Nous l'avons fait en exprimant notre réprobation, restant ainsi en phase avec les valeurs de notre pays. K'olu y'o kɛ olu y'a kɔn walasa olu ka jamana tabiya minnu bɛ yen nɔ olu kana u ka jamanaw tabiya fɔ ɲɔgɔn kɔ ya parce que olu ka jamana ye démocratie jamana de donc u kɔni ka jamanaw taabolo n'a tabiyaw fɔ ɲɔgɔn kɔ ya o t'a bɛɛ de a bɛna kuma tiɲɛ yɛrɛ de fɔ sisan munna u y'a condamné munna u ye nin bɛɛ fɔ munna u ye nin ɲɛngoya ni nin wulikajɔ ni juguya in bɛɛ ta ka Mali ni Burkina ni Niger sɛgɛrɛ a damina maga la sisan vidéo a partagé mais aussi en étant aligné avec les organisations régionales, sous-régionales et continentales, ainsi qu'avec la communauté internationale. Nga fana, olu ye nin kɛ mun na en étant aligné aux organisations régionales, sous-régionales, continentales et la communauté internationale. Kuma in bɛɛ ye nin de. Olu y'a kɔn ka da mun kan walasa mɔgɔ tɔw k'olu tugura mɔgɔ tɔw de kɔ jɛkulu tɔw minnu bɛ yan olu tugura de kɔ jɛkulu belebeleba tɔw minnu bɛ diɲɛ na olu tugura de kɔ ka nin bɛɛ da anw kan en étant aligné min b'a yira k'a fɔ ko awɔ jɛkulu jumɛn de tun bɛ n'u tugura ka dɔwɛrɛ tɛ Faransi Union européenne ɲɛma u tugura Union européenne de kɔ min b'a yira k'a fɔ a ka nin kuma in ma tile a ye kuma fɔ tiɲɛ don u tugura jɛkulu de kɔ mais Patrice Talon an b'a hakili lajigin k'a fɔ ko révolution nana ni fanga yɛlɛma ye ni jamana o jamana la Faransi de fɔlɔ b'a condamné Union européenne fɔlɔ b'a condamné nka u si tɛ sanction ta dɛ u bɛɛ b'a fɔ k'u bɛ CEDEAO ka sanction kɔnɔ o la ni CEDEAO ye sanction min ta olu tɔ bɛ sɔrɔ k'o sanction u b'o appliquer wa hali CEDEAO ye sanction min ta an kama a y'a ɲini Union africaine fɛ k'u k'o appliquer donc Union africaine ma bila CEDEAO ɲɛ sanction tali la Union européenne ma bila CEDEAO ɲɛ sanction tali la communauté internationale ma bila CEDEAO ɲɛ sanction tali la mais Patrice Talon dun ko k'olu tugura tɔ de kɔ ko ka nin sanction ninnu ni embargo ninnu fɛn k'olu tugura tɔ de kɔ ko ka nin kɛ an na o tugura tɔ kɔ cogo di k'a sɔrɔ olu de ye décision ta tɔw ka sɔrɔ ka a fɔ k'u ye décision min ta hali kɔsɛbɛ a kun tulo b'a la Union européenne ka réunion na ko ni CEDEAO ye décision min ta Niger kama k'olu bɛna tugu o kɔ mais Patrice Talon dun ko k'olu tugura tɔ de kɔ aw bɛ se k'o faamu ne yɛrɛ b'o faamu cogo o faamuyali ka nɔgɔ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan tugunkɔ ye fila ye mɔgɔ dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ji jukɔrɔ ale de b'a fɔ taa yan fɛ taa yan fɛ taa yan fɛ taa yan fɛ mais n'aw bɔra k'a jɔ a bɛ taa jɔ i kɔfɛ e bɛ bila a ɲɛ bɛɛ ɲɛ bɛ min na e de bilalen b'a ɲɛ mais en réalité ale de bɛ leçon di e ma ale de b'a dicter e kun ale de b'a fɔ nin kɛ nin kɛ nin kɛ Patrice Talon ka kuma bɛ fɛ a ka kuma b'o de yira k'olu CEDEAO ye fɛn o fɛn ta Faransi ni Union européenne de tun b'a fɔ olu ye a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan donc olu y'u aligné Faransi ni Union européenne ka hakililataw de la parce que n'olu m'o kɛ tɔw bɛna fɔ olu tɛ démocratie ye donc u b'a yira k'a fɔ CEDEAO ye fɛn fɛn d'an kan dalu jɛlen filɛ nin ye bi k'a fɔ ko CEDEAO yɛrɛ tɛ yen dalu jɛlen filɛ bi k'a fɔ ko Union européenne de b'a ta CEDEAO b'a exécuter parce que a ko k'olu y'u aligné de Patrice Talon de ka kuma don ne ka kuma tɛ alignéli kɔrɔ ka tugu mɔgɔ dɔ la a bɛna fɔ ni aran jɔlen bɛ yan sisan i k'i tilen ni aran ye o de ye aligné ka tugu a kɔ et puis expression n'a fɔra ko k'i aligné o kɔrɔ de c'est à dire i tugura a kɔ ban t'a la t'a la kunfirifiri t'a la i tugura a kɔ de i aligné a tigi kɔ donc Patrice Talon ko olu ye décision fɛn fɛn ta condamnation sanction k'u tugura tɔ de kɔ donc CEDEAO tugura tɔ de kɔ alors que tɔ de kan ka tugu CEDEAO kɔ mais ko CEDEAO tugura tɔ de kɔ o la bi bi na an y'an ka sanction n'an ka fɛnw an y'a bɛɛ faamu Patrice Talon. Organisations régionales, sous-régionales et continentales, ainsi qu'avec la communauté internationale. Il est clair, cependant,
que le Bénin n'a jamais voulu ni souhaité que les sanctions imposées par les instances communautaires ou internationales aient pour effet de compliquer le quotidien des populations et de leur rendre la vie encore plus difficile. Kongo ko nimbe kofe ko benema kanu fiyo wa benema lanyini yere kafa ko nyangeli munun tara dien fe nyangeli munun tara ale yere fe o nyangeli nu kololo ka se jamana doma ni wala ni tika fata do radio des populations et de leur rendre la vie encore plus difficile. C'est pourquoi notre diplomatie n'a pas manqué d'adresser de manière discrète et répétée des messages à ces pays frères, notamment le Niger. Ko de la ko olu ka diplomatie olu ka cide munun be ko wato wati ku kumi jijugoro ci do ci kataka ni jamana nunuma ko kerengere na ko Niger. Donc 600 il va du général au particulier. En bɛ de kodo AS bɛ kodo nga a mago bi jamana mina yɛrɛ ka kɛlɛ ban sansan o Niger. Donc a bɛ fɛ ka yira ko relation ma tigɛ olu ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ. Bluff do dɛ. Bluff do. Sabula ale yɛrɛ de la ka plainte kɛ Niger kan. N tila k'o fana ɲɛfɔ aw ye. Pays frères, notamment le Niger. Car nous sommes convaincus qu'il y a un temps pour condamner, un temps pour exiger et un temps pour faire le point, voire... Ko ale dale bala nimbe ko fe ko anti so amba sanction ameni kala amba ko ale dale bala ko he ko wati de bola de ko nti son wati de bola ay nin ke jako la wati de bola wa anga son fana ka fa ka kera ko wati de bola wa anga segi ga ntege de nyoga ko wati bu fana donc afaka mfo Patrice Talon CEDEAO Benin président CEDEAO minnu bi CEDEAO nyefe ko fu kantu ale de ko be ko koni wati de kumbulo de wati temeda fu aka bazum sigi jako la fu malika ni ke jako fu burkina ka ni ke jako la ko jako ko fana wati temena de o wati mene ben sisa anga segi nyogoma anga ntege di nyogoma non ma foko ka dala de neret na dala fo da buru ferant na dala mais min kera mi ko de nyafo awe dron c'est juste là pour faire mais muna Patrice Talon ye Niger ta particulièrement muna he Niger ta particulièrement parce que amero mne na fo bi jamana ka dongo jamana mi maga 2024 budget présenté au assemblée la wa CNT ou no fona benenta kele ale no kasda mun kan kada mun kan Benin port fana inafo Sénégal port qu'on utiliser le nom Mali fait trop mina Benin port fana utiliser le nom Niger fait au cas sera famba port là a be bon Niger de parce que Niger be dona ka minoy o sera o kele a sanction ke sera o ko sanction ko fait ku ba nyini mo munu mi se ka donner produit humanitaire ou ye fura ni fond o ko Benin ka frontière de la wala so bi se ka teme kana Niger wala Benin kuma profiter au fait Benin ka camion ba munun jolo na ka fen munun jolo ndu Benin re situation munun beno minu me bolo ni tani nga segina mo ba woro ni ko o Niger ko na manya ka yambargo dang na manya ka fembe kana Benin anjeli ka fembe ko comme e ka frontière datona eti doya e ka fenti doya fo Benin klaka Patrice Talon tra plainte ke Niger contre la comme na ko kutu ka frontière dele ale ka do we Patrice Talon to ho awu chila we munke au beye général Tchani Togo atara Togo kata for Nyasimbe fe ko for Nyasimbe akadi anye am mogo bi ka por la Patrice Talon ni kana anu nga mina famba ko do afi na fa Mali tara Guinée Togo mina Tchani tale Togo for Nyasimbe ko Tchani ma ne ka poro au tadu Benin Togo tadu Togo mina Niger tadu te mina fa kada na ba bolo aya la temene ka por fente embargo kalanta foi kala Tchani bole Tchani fane communiquer ke ko CEDEAO de kunko jema de kunko ko produit humanitaire
ko a ka tɛmɛ Benin fɛ ko ka don Niger ko wa k'u jɛna ni o donni ye ko olu Niger bi olu b'a yira bɛɛ lajɛlen na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko produit humanitaire ko sanction bɛɛ kɔfɛ k'u ko bɛ se ka don Niger o la ko ni mɔgɔ min bɛ na ko bɛɛ ka taa ni ta ye Togo fɛ ko Benin ko kuma bɔra la donc Benin économie binna Patrice Talon ɲɛ yɛlɛla sisan a y'a faamu ko a ye ŋɔni don a yɛrɛ sen na a y'a faamu k'a ye ko kɛ CEDEAO kɔnɔ a y'a faamu k'ale ye tuguli min kɛ tɔw kɔ a y'a yɛrɛ mago sa donc sisan a bɛ fɛ ka segin a kɔ a bɛ récupération de la phase de récupération de la a bɛ fɛ ka yafa deli a bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ fɛ ka ŋunuma k'a bolo fila d'a kɔ mais a tɛ marcher parce que an ɲɛ yɛlɛla ka ban Patrice Talon ka cas kɔfɛ an bɛ taga rapidement halisa yanni an ka taga Algérie France ambassade min bɛ Niger u ye communiqué kɛ ko a y'a lamɛn dɛ depuis le coup d'état du 26 juillet 2023 et la violente attaque qu'elle a subie le 30 juillet 2023, l'ambassade de France se trouve aujourd'hui dans l'impossibilité d'exercer la plénitude des missions tant. France dit depuis le coup d'État. Donc, après la CEDEAO, la France aussi reconnaît aujourd'hui que Bazoum Kotibana. La France aussi reconnaît aujourd'hui que Bazoum Gena Kabo Fangala. La France aussi également reconnaît aujourd'hui effectivement que Fanga Yelama Kera. O ko nga ko depuis ko kera fo bi ko lu desele no ko ka baara kɛ a kɛtogo la olu ka ambassade desele no ka baara kɛ ko ali le 30 fana ko événement nu kɛra ko lu desele no ko ka baara kɛ o kama ko lu bɛna obligé ko k'u ka ambassade datugu ko baarakɛla minnu bɛ yen u bɛna indemnité ni fɛn minnu d'olu ma on ne sait pas u y'olu fɔ a kɔnɔna la communiqué kɔnɔna la indemnité de licenciement ni fɛn ko bɛna o di olu ma ko wa ko bɛna ka yɔrɔ datugu waati t'a la fɔlɔ nin diyara n ye koyi n'a sera ka na Mali fana ta datugu ka Burkina ta datugu parce que gɛrɛntɛ b'aw ka fan bɛɛ fɛ n'a datugu bɛɛ ka lafiya mais France ni communiqué in kɔnɔna la i b'a kala France bɛ k'i adressé baarakɛla jumɛn la Nigérien minnu bɛ baara kɛ olu de kɔrɔ bɛ Français de ko don ayi France bɛ k'i adressé Nigérien minnu bɛ baara kɛ u ka ambassade la ne t'a dɔn halisa waati jumɛn de la an bɛna hakili sɔrɔ k'an ka jamana défend ne t'a dɔn waati jumɛn halisa an bɛna hakili sɔrɔ ka fara k'an ka jamana labila ni mɔgɔ ninnu ye ou toujours sont comme ça u bɛ na i fɛ yen k'i bila k'i ka jamana kɛlɛ k'i bila k'i ka jamana buruja u b'a fɔ k'e de ye démocratie ɲuman ye k'e de civilisé don e b'i ka jamana kɛlɛ ninnu mais n'a gɛlɛyara dɔrɔn u b'u ka minɛnw cɛ ka taa k'e sigilen to France filɛ de sa ka taa Nigérien minnu tun bɛ baara kɛ a bolo ka ambassade kɔnɔna la ani Nigérien minnu jɛra ka Niger saboter ani Nigérien minnu jɛra ka fɛn bɛɛ da Niger kan bibi n'a gɛlɛyara France tigiw ta ka taga ni a y'a fɛ dɛ ayi ko a bɛ taa k'u to Niger wa k'a y'u ka baara jɔ parce que ko ale tɛna se ka baara kɛ bilen donc olu ye min k'a ye u ka jamana janfalen min k'a ye o nimisa bɛ jɔn ka bi fufu olu bɛna taa baara ɲini jɔn bolo sisan u ye jamana min lagosi u ye jamana min labila u ye jamana min ɲɛmɔgɔ labila u bɛna taa baara kɛ olu de fɛ sisan u bɛna taa baara ɲini olu de bolo sisan o la il est temps mɔgɔw k'u ka jamanaw janfali dabila ninnu kama parce que n'a gɛlɛyara dɔrɔn u b'u kɔdon ka taa ka aw to a gɛlɛyalen filɛ bi France kɛtɔla filɛ ne k'a kɔdon ka taga ani mɔgɔ minnu ye baara kɛ Niger a filɛ k'a kɔdon ka taga a m'a fɔ k'a bɛna taa n'a baarakɛla ninnu y'a fɛ k'a bɛn'u bila ka taga fɛn wɛrɛ fɛ dɛ ayi dɛ a ko k'a bɛna taa k'u to de wa a bɛna baara d'u ma o tɛ dɛ a bɛna baara ɲini o tɛ dɛ ko le fait que a bɛn'u bila k'a sɔrɔ u ma bila u bilacogo la k'a bɛna indemnité dɔ d'u ma mais France bɛna taa k'u to o la minnu bɛ Mali la minnu bɛ Burkina a t'aw hakili to aw yɛrɛ la a t'aw hakili to aw yɛrɛ la analyse filanan ka fara nin kan o ye jumɛn France ka nin boli est-ce que piège don wa i n'a fɔ waati dɔ kɛra la u ka renseignement mɔgɔ dɔ y'a fɔ Makɔrɔnka conseil dɔ y'a fɔ ko k'u to u ka sɔrɔsiw to Niger ko Niger déstabiliseli bɛ gɛlɛya u ma ko sisan min kɛra k'u ka sɔrɔsiw taara k'o fana bɛ se ka kɛ sababu ye
u ka espion bɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ ka déstabilisation bɛ se ka marcher kosɛbɛ o kuma sisan ambassade fana datugulen ka taa donc peut-être o fana bɛna na quartier libre ou bien main libre d'u ka espion ma u ka se ka baara kɛ parce que a bɛna fɔ ko France ambassade tɛ yen bilen mɔgɔ bɛna na ɲina France kɔ o y'a sɔrɔ su tɛ u ka ambassade tɛ yen mais entre temps espion bɛ yen olu bɛ baara kɛ parce que français finmɛ bɛ yen jɛmanw bɛ yen Guadeloupe b'a la yɔrɔ jumɛn tuguni de u b'a la donc ne t'a dɔn min ye français e t'a dɔn ko ne ye français donc olu ka espion bɛna continuer ka baara kɛ mais officiellement France tɛ yen bilen comme France tɛ yen bilen Nigériens hakili bɛna taga fan wɛrɛ fɛ Maliens hakili bɛna taa fan wɛrɛ fɛ Burkinabé hakili bɛna taa fan wɛrɛ fɛ o la o b'a to olu ka espion minnu bɛ yen olu bɛ se ka fɛrɛ u ka baara ma c'est comme ça que u ka espion minɛna Burkina parce que u hakili la k'u ka sɔrɔsiw tɛ yen bilen ambassadeur gɛnna donc espion bɛna continuer ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la k'a sɔrɔ mɔgɔ hakili t'u kan alors que an b'a kalama ni Nigérien minnu bɛ k'an lajɛ a ye taa f'u ye ou bien ni Nigérien minnu bɛ k'an lamɛn u ka carin o Niger kɔnɔna la ko an ye kibaruyaw sɔrɔ ko déstabilisation tun bɛ Niger kan ka bɔ Tchad ani ka bɔ Libye ka bɔ Tchad ani ka bɔ Libye donc Tchad ni Niger cɛ frontière u k'u hakili to a la kosɛbɛ Tchad ni Niger ni Tchad frontière u k'u hakili to a la Niger ni Libye cɛ frontière u k'u hakili to a la kosɛbɛ sabula an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ ko déstabilisation bɛ ka labɛn nin fanfɛla ninnu fɛ ka ɲɛsin Niger ma an y'o fɔ aw ye ni radar ye kunnafoniya minnu sɔrɔ a b'olu di aw ma Maliens a vidéo partagé an bɛ taga Algérie n y'o fɔ aw ye k'a fɔ ko kunun an ka ministre ye Algérie ambassadeur min bɛ Mali la min sigilen bɛ Bamakɔ yan a y'a wele bɔgɔ jeninen kan k'a fɔ a ye Algérie bɛ wulikajɔ min na jamana m'a faamu wa jamana tɛ jɛn n'a ye wa ni Algérie bɛ ko wɛrɛ kɛ u k'u adressé fanga la ko adressé jamana ɲɛmɔgɔw la wa Algérie kana an ka mɔgɔ Maliens wele ka taga bilen surtout mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ fanga juguya la hostilité ani k'a fɔ ko Mali ye jamana de ye vraiment nous sommes souverains o kɔfɛ bi Algérie fana ministre des affaires étrangères ni o ye Attaf an ka ambassadeur min bɛ Algérie a y'o wele mais n'a ye wele lajɛ ka kuma ninnu kɔnɔna lajɛ kuma ninnu bɛ kɛ ni jama ye mais n'a ye kuma in faamu kosɛbɛ i b'a ye yɛrɛ ɲɛfɔ de don mais u bɛ fɛ k'u yɛrɛ kɛ cɛw ka jamanadenw ɲɛkɔrɔ parce que arrogance b'u la mais yɛrɛ ɲɛfɔ de don ani k'a essayer k'u b'an kin k'an fiyɛ min fɔra u ye laseli kɛ fɛn min ye monsieur Ahmed Attaf ko bi n'o ye alamisa ye décembre kalo tile 21 san 2023 ko Mali ambassadeur min bɛ Algérie n'o ye monsieur Mahaman Amadou Maïga ko a welela Algérie ministre des affaires étrangères fɛ ka sanga ni jumɛn Mali kɔnɔ nin waati na ko minnu bɛ ka kɛ olu tagabolo ye. Le ministre a rappelé de manière appuyée qu'historiquement toutes les contributions de l'Algérie à la promotion de la paix ko fɛn min Algérie ministre des affaires étrangères k'a yi sinsin ka kosɛbɛ ka hakili jigi kɛ tariku yɛrɛ tagabolo la depuis badabada fo sisan ko Algérie bɛ wuli ka jɔ fɛn o fɛn kɛ walasa bɛn kana Mali kɔnɔna la lakana kana Mali kɔnɔ ani basigi kana Mali kɔnɔna la ko Algérie ka wuli ka jɔ in bɛ sigilen don sen saba kan tagabolo saba kan ko tagabolo fɔlɔ o sen fɔlɔ ye jumɛn en tout premier lieu l'attachement intransgressible de l'Algérie à l'intégrité intransgressible de l'Algérie à l'intégrité territoriale, à la souveraineté et à l'unicité nationale du Mali. Ko Algérie ko olu ka wuli ka jɔ sigilen no fɛn min kan n'o ye sen saba ko sen fɔlɔ ye jumɛn ko Algérie janbɛ Algérie sigilen b'a la Algérie a ka gɛlɛn Mali Algérie ma kosɛbɛ fɛn min ye Mali ye k'a fɔ ko o ka intégrité territoriale c'est-à-dire a ka dugukolo fantan ni fila fali mbɔrɔ ti bɔ a la a dafalen ka kɛ ko Algérie bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ k'a hakili b'o la wa a wuli ka jɔ fɛn fɛn kɛ a b'a nin ko in ka gɛlɛn a ma kosɛbɛ Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya Mali ka yɛrɛ sagoya ani Mali ka yɛrɛ tigiya k'u janb'o fana la kosɛbɛ o ka wuli ka jɔ bɛ kɔnɔna la ani Mali ka kɛlɛya k'u janb'o bɛɛ la donc olu janbɛ Mali ka nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen na
Ko olu ka wulikajɔ sigilen no sen filanan min kan o jumɛn? En second lieu, la profonde conviction que la voie pacifique à l'exclusion de tout autre. Ko olu dalen b'a la yɛrɛ de koyi. K'a fɔ ko fɛn min ye voie pacifique o jumɛn? O ye sira min bɛ yen ni o ti kɛlɛ sira ye, ko ka sira tɔ bɛɛ lajɛlen to yen. Ko kelen dɔrɔn de ye sira ye, kɛlɛ ti sira min na, o kelen dɔrɔn de ye sira ye min bɛ se ka bɛn k'o garanti Mali ye, lakana k'o garanti Mali ye, ani basigi k'o garanti Mali ye, min ni cicogo t'a la, ni wulicogo t'a la, wa ni badabada fana don. K'olu ka wulikajɔ k'a sigilen no sen sabanan min kan o ye jumɛn? En troisième lieu, et en conséquence des deux premiers principes, c'est pas la réconciliation nationale. Or, ko fila fɔlɔ min fɔra n'olu ma sɔrɔ, sabanan a sigilen no sen sabanan min kan o ye jumɛn? O ye réconciliation ye jumɛn? C'est-à-dire n'an kɛlɛban, voilà, kɛlɛban, ka kɛlɛ ban ka segin ɲɔgɔn ma, ka yafa ɲɔgɔn ma, ko olu ka sen sabanan ye walasa o bɛ se ka kɛ cogo min na. C'est pas la réconciliation nationale et non par des déchirements fratricides récurrents que le Mali s'engagera dans une œuvre commune. Ko k'a sɔrɔ a ma kɛ ni ani ɲɔgɔn cɛ kɛlɛba ye, ani ɲɔgɔn cɛ farafaraliba ye. N'o de kɛra sa, le Mali s'engagera dans une œuvre commune portée. Mali bɛna sira ta, sira min ni o sira bɛna jukɔrɔma don a den bɛɛ lajɛlen fɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la, mɔgɔ ma gɛn, mɔgɔ ma woloma, lui assurant ultimement sa souveraineté. N'o bɛ ka sababu ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'a sinsin k'a kolo don kosɛbɛ, an ka kelenya ani an ka dugukolo tigiya. En conséquence à ce rappel, il a été fait l'état du communiqué du ministre des Affaires étrangères en date du 13 décembre courant, par lequel l'Algérie a appelé toutes les parties maliennes à renouveler leur engagement dans la mise en œuvre de l'accord de paix et la réconciliation issu du processus d'Alger pour répondre aux aspirations légitimes de toutes les. Or, ko nimbe kofe, ko bisigi fana Algérie ministre des Affaires étrangères a y'an ka ambassadeur weleli min kɛ, ko o kumana fana ɲɛfɔli fana kɛra ka sanga ni jumɛn? Ko Algérie bataki min bɔ nin kalo in tile 3 ka sanga ni accord ko ye, o min n'an y'o ɲɛfɔ aw ye yan nɔ kosɛbɛ. Il a en outre été souligné à l'attention de l'ambassadeur du Mali que les récentes rencontres avec les chefs des mouvements signataires de l'accord de paix et de réconciliation au Mali issu du processus d'Alger s'inscrivaient parfaitement dans la lettre et l'esprit de ce communiqué. Ko afana ka ɲɛfɔra an ka ambassadeur min bɛ yen, ko k'a fɔ a ye ko Algérie ye mɔgɔ minnu ye jɛkulu minnu y'u bolonɔ bila sɛbɛn na ni ale b'o sɛbɛn kunna ye, ko olu ɲɛmɔgɔw fana weleli, ko fana bɛ bila hukumu de kɔnɔna la, s'inscrivent également parfaitement. Olu bɛ bila hukumu jumɛn kɔnɔna na? O ye olu ye bataki min bɔ k'a fɔ ko mɔgɔ ka segin ka na accord ma. Dans ce contexte, M. Ahmed Attaf a formé le vœu que le gouvernement malien, en droite ligne de l'expression de son attachement à la mise en œuvre de cet accord, s'associe aux efforts actuellement entrepris par l'Algérie à l'effet de lui donner un nouvel élan. Ko ka sanga ni Mali ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a fɔ kaba k'u accord d'Alger k'u bɛna baara kɛ, k'u sirilen b'a la, o kuma ko fɛn min Algérie o hukumu kelen kɔnɔna la a bɛ Mali ɲɛmɔgɔw wele wa a b'a laɲini fɛnɛ, a b'a laɲini surtout min fɔra yan nɔ kosɛbɛ, dans ce contexte, former le vœu, voilà. Ko Algérie ministre des Affaires étrangères a laɲini, a ka di olu ye. N'a ma ɲɛ ko Mali ko déjà ko accord ko a b'a appliquer k'u sur le accord na. Ɔ k'u ka fara olu Algérie kan. Mali de bɛna fara Algérie kan ka accord labaara. Est-ce que y'a fɔ kɛnɛ? Mali de bɛna fara olu kan. A m'a fɔ ko o kama anw bɛna fara aw kan o tɛ dɛ. Mais ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka taga fara olu kan, aux efforts actuels entrepris, ko Algérie bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ, a bɛ ka bɔ ka bin minnu kɛ tile filɛ na, ko an ka jamana ka taa fara olu kan walasa fɛn min ni accord ko in ko ka ninkura di a ma. N'a ma taa fara o kan aw kana to yen. M. Ahmed Attaf a enfin souligné que les relations multiformes et multiséculaires qui lient l'Algérie au Mali frère lui font obligation de tout entreprendre pour l'aider à emprunter la voie de la paix et la réconciliation qui sont les garants véritables de sa sécurité, de son développement et de sa prospérité.
ko fɛn min Algérie ministre des affaires étrangères a y'a yira fana k'a fɔ ko jɛɲɔgɔn min bi u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ n'a jɛɲɔgɔnya n'a suguya ka ca wa ni jɛɲɔgɔnya min fana don ni san ba yirika ko don ko o jɛɲɔgɔnw kama Algérie kan ka b'a yɛrɛ ye jagoya la ka wuli ka jɔ kɛ walasa ka Mali dɛmɛ a ka sira ta sira min ye bɛn sira ye sira min ye yafa seginɲɔgɔnma sira ye wa sira min fana bɛ yen n'a bɛ kɛ sababu ye k'an ka lakana ko garanti k'an ka yiriwa ani k'an ka ɲɛta ko garanti donc Algérie de b'a yɛrɛ ye sisan ko ale b'a yɛrɛ ye olu b'u yɛrɛ ye jagoya kɔnɔ donc olu bolo olu jagoyalen de don ka anw dɛmɛ ka sira ta donc n'olu tɛ anw tɛ sira dɔn ma leçon wɛrɛ yan tuguni n'olu tɛ anw tɛ sira dɔn n'olu tɛ anw tɛ sira dɔn n'olu tɛ anw tɛna sira ta wa olu yɛrɛ bolo anw bɛ sira min kan o tɛ bɛn sira ye anw bɛ sira min kan o tɛ seginɲɔgɔnma sira ye anw bɛ sira min kan o tɛ développement sira ye ça c'est des propos condescendants des propos paternalistes des propos irrespectueux des propos inamicaux des propos non diplomatiques des propos arrogants, des propos insolents à l'égard du peuple malien. Donc, olu bolo sisan, c'est comme si mɔgɔ ni i kɔrɔkɛ b'i ye ka ko dɔw kɛ a fɛn minnu ma ɲi donc ale de jagoyalen don k'i tɛgɛ minɛ ka n'i bila sira kan donc olu de jagoyalen don k'u anw tɛgɛ minɛ ka n'anw bila bɛn sira kan kɛlɛya sira kan yafa ɲɔgɔnma sira kan a bɛ ka tubabukan min fɔ an b'a faamu koyi même n'an ka kan tɛ n'an ka sira t'a la n'an t'a fɛ. C'est dans cet état d'esprit que l'Algérie conçoit et assume son rôle de président du comité de suivi de l'accord de paix et la réconciliation au Mali issu du processus d'Alger. Algérie ka communiqué kɔnɔ kuma filɛ aw yɛrɛ nin mɛn sisan yɛrɛ ɲɛfɔ b'a kɔnɔ wa a t'a kɔnɔ yɛrɛ ɲɛfɔ b'a kɔnɔ u bɛ fɛ k'u yɛrɛ ɲɛfɔ jɔn ni jɔn ye u bɛ fɛ k'u yɛrɛ ɲɛfɔ u ka jamanadenw ye parce que Algériens ye communiqué yo Algériens y'a mankan mɛn olu b'u yɛrɛ ɲininka an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ mun baara de la ta u bɛ ka terroristes de reçoit u bɛ ka mais a ye Algérie ka communiqué kɔnɔna la ko mɔgɔ minnu bolona kɛ accord la k'olu y'o ɲɛmɔgɔ de wele mais o ye diinɛ ɲɛmɔgɔ min wele o ma accord signé dɛ o kuma wele kun ye jumɛn donc Algériens b'u yɛrɛ ɲininka mais mun de bɛ yen mun de bɛ yen mun de bɛ yen donc ni communication fanba bɛ ɲɛsin Algériens ma u bɛ fɛ ka Algériens comment dire la convaincu k'a yira olu la k'a fɔ k'olu bɛ wuli ka jɔ min na u kɛrɛfɛ jamana ye vraiment u bɛ fɛ k'a dɛmɛ de u bɛ fɛ k'a don ta donc à travers an ka ambassadeur weleli u bɛ fɛ k'o message véhiculer message filanan bɛ ɲɛsin jumɛn ma u yɛrɛ ɲuman na communauté internationale parce que diɲɛ bɛɛ bɛ k'a ye Maliens y'a ye Burkinabés y'a ye Nigériens y'a ye Ivoiriens Togolais Gabonais Guinéens bɛɛ y'a ye Américains Guadeloupe bɛɛ y'a ye mais Algérie bɛ mun de la tan donc communication kɛ ka ɲɛsin olu fana ma walasa olu fana k'a fɔ ko vraiment communication sabanan o bɛ ɲɛsin jɔn ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw bon vraiment ko in kɔni gɛlɛyara parce que ne b'a dɔn u tɛna mɔgɔ wɛrɛ wele bilen n b'o dɔn u tɛna mɔgɔ wɛrɛ wele bilen n'u ye mɔgɔ wɛrɛ wele o kɔrɔ ko min bɛ yen o bɛ yen mais ne b'a dɔn nin kɔfɛ u tɛna mɔgɔ wɛrɛ wele bilen kati minɛ na duguma siraw ni fɛnw fɛ mun na n k'u ka message sabanan min adressé an ka jamana ɲɛmɔgɔ la o ye jumɛn bon vraiment vous comprenez le langage diplomatique hein voilà message min bɛ ka ɲɛsin vous comprenez le langage diplomatique hein maintenant vraiment on a compris an bɛ fɛ an ka jɛ sisan ka nin ko in dilan ɲɔgɔn fɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔ a la an bɛ fɛ an ka nin ko ninnu dilan ɲɔgɔn fɛ olu tɛna fɔ kɛnɛma hali n'a sɔrɔ ni Algérie nana ciden dɔ de bila ka na u kana 2 heures du matin ka na nin delen ninnu ka dugu ma u b'olu kɛ dugu ma mais sanfɛ u bɛ fɛn ta mais ne bolo an ka jamana sisan komi n'a ma ɲɛ Algérie y'a kɛ tan n'a ma ɲɛ ko Algérie m'a faamu n'a ma ɲɛ ko Algérie u bɛ k'a ko ta ni dusu ye k'a ko ta ni jama ye alors que kɛlɛ tɛ Algérie kun kan accord tɛ Algérie kun kan bɛn tɛ Algérie kun kan réconciliation tɛ Algérie kun kan terrorisme ni rébellion tɛ Algérie kun kan a bɛ Mali de kun kan wa Mali droit bɛ an bolo k'a fɔ ko karisa date don an ka négociation kuma na droit bɛ an bolo k'a fɔ ko nin jamana in nin date don an ka négociation kuma na o droit bɛ an bolo donc ne bolo bibi na jamana kan ka min kɛ fɔlɔ o ye jumɛn o ye k'a yira diɲɛ bɛɛ la ka déclarer officiellement ko à partir d'aujourd'hui Algérie an t'a reconnu bilen comme médiateur dans la crise malienne anw de kun taara anw de sɔrɔ communiqué la a fɔra o ko an kun darila de waati min na fɛnw bɛ kɛ an kun darila bonya ni min fɛnw b'an cɛ o kama an kun darila o de kama
k'a fɔ ko ok e ka bila ɲɛfɛ e ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ komi sisan a kɛra ta ka ban anw de y'a voilà o fana droit b'an bolo officiellement o ka kɛ k'a fɔ officiellement le Mali ne reconnaît plus Algérie comme médiateur officiellement le Mali n t'a dɔn terme bɛ fɔ cogo min na officiellement le Mali récuse quelque chose comme ça. Donc, au cas ah, que tu fin de lumière de gata. Ah, c'est courant, quoi problème. Donc, on a clair, ça qu'est. Donc, nous, Kerasisa, Algérie comme à quoi aller jaguale no local, son dit, oh, ma aller jaguale no do aller dogonin de on ye, aller jaguale no do ka on blasera aller nyawala on misra mega. Na dabo ala shankelen. An na yɛrɛ sɔrɔ an ka dabɔ a la siɲɛ kelen k'a fɔ k'a ka dabɔ an ka ko la siɲɛ kelen an b'o fana o fana dɔrɔn b'an bolo de Algérie o la an tɛna ka ambassadeur wele bilen i tɛna ka ambassadeur wele bilen i tɛna ka mɔgɔ wele ka t'i fɛ yen fana tuguni o la i b'i occupé ka jamana na an b'an ka occupé an ka jamana na i b'i occupé kabiliw la yen an b'an occupé an ka terroriste la yan i b'i occupé min b'i ni Maroc cɛ an b'an occupé min b'an ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ an t'a ko kɛ ten ne bolo o de y'a solution ɲuman ye. Ah non, mais faut dire que là, faut voilà, l'Algérie n'a pas ce droit-là. C'est ce que donc, une des situations est actuellement. Voilà, c'est ça que hakla dobe au fana bolo, abe fait go fara en tant que téléphone 75 30 37 08 75 30 37 08. Abe ça ka welele ke ka hakla ta fo be ka information do fara ninga. Ka orientation dɔ kɛ ou bien ka conseil dɔ di mais an ye sujet minnu ta an bɛ dan o sujet kɔnɔna la an tɛ bɔ o sujet kɔnɔna la bi ni ala sɔnna ma téléphone 75 30 37 08 aw kana ɲina malien minnu bɛ États-Unis minnu bɛ Faransi minnu bɛ Angleterre Irlande Allemagne Belgique Italie Espagne ka wari ci kana Mali la nɔgɔya kɔnɔna na Sendwave y'o nɔgɔya aw ye Sendwave a taa Play Store ou bien App Store kan ka wari ci kana Mali la fu a tɛ dɔrɔmɛ sara a b'a ci mɔgɔ min fana ma a b'a ta ka Orange Money la Aïta Sendwave télécharger App Store ou bien Play Store kan awa installer awana ñina code promo aba sebe Drissa 10 woroni be nebe nafa sɔrɔ donc à chaque fois ni abe warci ni Sendwave ni naka code promo Drissa 10 ye abe warci aka mɔgɔ ma olu b'a sɔrɔ cogo min na ne fana bɛ nafa sɔrɔ la ten o ma n'a bɛ fɛ ka ne dɛmɛ a ye warci ni Sendwave